Salamu alaikum. Abonné u bɛɛ lajɛlen n b'aw fo aw ni wula. Ala ka sunkalo ni timiya d'an ma, Ala ka sunkalo ɲuman ban. A balimacɛ, a ka karamɔgɔcɛ, a dɔgɔcɛ, a kɔrɔkɛ n'o ye Maître Badara Ali di Badini Sabari Kaɲ. Alors wula in na an tun bɔra ni nin ye wasika lezi, a nasara min bɛ nafolo di adamaden ma n'a y'a sɔrɔ k'i bɛ sɛgɛn kɔnɔ. Tu bɔra n'a ye sɔgɔma k'a di mais réseau tun man ɲi an fɛ yan. Ayiwa o de y'a to n ma se ka n'a ye bamanankan na. Ayiwa a bamanankan yɔrɔ filɛ nin ye. Maa o maa n'i bɛ ɲɛnamaya kɔnɔ i ka ɲɛnamaya bɛnnen bɛ sɛgɛn ni tɔɔrɔ de ma. I ye ko bɛɛ kɛ fo k'i jigi tigɛ diɲɛ ko bɛɛ la. Kana kuma kɛ fila ye, a filɛ nin ye ɲɛkɔrɔ, jija i ka nin baara komi n bɛna ɲɛf'i ɲɛna cogo min na. N'Ala sɔnna n'i sera ka baara kalo 3 yɔrɔ o yɔrɔ i ka ɲɛnamaya bɛ falen. I ka ɲɛnamaya bɛ falen ka bɔ sɛgɛn kɔnɔ ka kɛ hɛrɛ kɔnɔ i si bɛɛ kɔnɔ. Ayiwa yanni n bɛ don a kuma na dakuru ɲɛ fila bɛ n fɛ k'a fɔ a ye. A fɔlɔ ye jumɛn ye? Maa dɔw de bɛ yen olu bɛ k'a fɔ ko wayi ko ne bɛ n ka kuma bɛɛ kɛ tubabukan na k'olu tɛ tubabukan mɛn, ko ne tɛ sɔn ka video kɛ bamanankan na. Ayi, ne ka video bɛɛ ye fila. Ne ka video kɛ ka bila groupe fɛngɛ YouTube sanfɛ a bɛɛ ye fila. Bamanankan ani tubabukan. N'a y'a sɛbɛnni ye yɔrɔ min na ko traduire en français o kɔrɔ ko o kuma bɛ ka kɛ tubabukan na. N'a y'a sɛbɛnni ye min kan ko traduit en bamanan o kɔrɔ ko o kuma sɛbɛnni bɛ bamanankan de la. A ye jija a ka to k'o yɔrɔ ninnu kɔrɔsi. N'o tɛ ne ka video bɛɛ ye fila. A kana sɛgɛn, a y'a lajɛ ban ye. Caman bɛ k'a fɔ ten, caman yɛrɛ bɛ na n ka privé la k'a fɔ ko n ka video bɛɛ ye tubabukan ye, dɔw k'a bɛɛ ye bamanankan ye. Ayi, n ka video kelen bɛɛ ye fila. Walasa aw ka se k'a faamuya ni min bɛ tubabukan mɛn min bɛ bamanankan mɛn. Aw kɔni y'a kɔrɔsi. A sɛbɛnni bɛ traduire en français ou bien traduire en bamanan. Voilà, o tɛmɛnen kɔfɛ, dakuru ɲɛ filanan ye jumɛn ye? N y'a fɔ aw ɲɛna kabini wagati jan ko groupe bɛ an bolo. An kɛlen bɛ ka groupe dayɛlɛ Telegram sanfɛ ani WhatsApp sanfɛ. Tɔgɔ sɛbɛn sɔngɔ ye darisi 1120 de ye. Ni kalo o kalo sara darisi 420 de bɛ sara. Mais tɔgɔ bɛ sɛbɛn siɲɛ kelen 1120. A bɛ caman ɲɛna ko n'o bɛ YouTube sanfɛ k'o de ka nɔgɔ. Ayi, hali n'i y'a jateminɛ i bɛna connexion joli t'ale don ka video kelen télécharger. A ma kɛ foyi ye 200 300 a b'o bɔ dɛ parce que YouTube ka giri bɛɛ b'o lɔn. Application min don a ka gili. Mais ele ka 1000 sara siɲɛ kelen k'i don groupe ba sanfɛ an ka groupe kan hali ni i ma yɔrɔ min faamuya i b'a ɲininka k'a faamuya ko ɲuman sɔrɔ. Est-ce que o de ka nɔgɔ wa ou bien connexion k'a video ta yɔrɔ dɔ yɛrɛ bɛ yen i tɛna faamuya sɔrɔ tuma bɛɛ i b'a baara i kunfɛ ten dɔrɔn ko n'Ala sɔnna k'a bɛ ɲa. Jumɛn de nafa ka bon? Ne b'a miiri ni cuguyara kojugu i bɛ ban ka layɔrɔ jugu de cɛ. An ka baara kɛ ni hakili ye ban. A y'a faamu ma kuma kɛcogo fɛ mais kuma jugu tɛ peut-être miiri jugu. Inshallah maa min bɛ fɛ ka don an ka groupe la n bɛna numéro bila kɔfɛ ni n tilara n bɛna numéro bila commentaire sanfɛ pour que aw bɛ se k'a dɔn cogo min na. Aw bɛ se ka taa WhatsApp kan cogo min na inshallah. N'o bɔra yen don Ala tɔgɔ in bɛ baara cogo jumɛn? A bɛna suratul fatiha yɛrɛ de sɛbɛn siɲɛ 7. N'aw tilara ale la a bɛ haya nin sɛbɛn an b'a fɔ min ma ko wasika lezi. A b'o fana sɛbɛn siɲɛ 7 dama yira. N'a tilara a bɛ ya Jibrilu zu kuwatin siɲɛ 100. Ya Mika'ilu zu hurumatin siɲɛ 100. Ya Israfilu zu makɛnatin siɲɛ 100. Ya Azra'ilu zu izin siɲɛ 100. Ya Muhammad zu fadlin siɲɛ 100. N'aw tilara o la sisan a bɛna nasi nin ta ka kawatim ni ci ka fara kan. N'a ye kawatim ci ka fara kan don a bɛ sɔrɔ sisan a bɛ nasi tilan yɔrɔ 3. Nasi tilan kelen a bɛna warijɛ bololanɛgɛ min ye warijɛ ye a b'o ɲini ka nasi tilan kelen ta k'a tibi n'a ye fo ka taa nasi nin bɛɛ gɛlɛ. O bɛ fɔ o ma ko bololanɛgɛ mina. A b'o bila a bolo la. Nasi tilan filanan a bɛna safinɛ ɲɛnama ɲini min kasa ka di kuru 3. A b'a ni safinɛ nin ni nasi nin jɛn k'a susu k'a kɛ fɛn kelen ye. A bɛ to k'a ko n'o ye fo kalo 3 ani kafura bɛ k'a la k'a susu. Nasi tilan sabanan sisan a bɛ dondo kɔrɔ gɛnma ɲini min ye san 3 sɔrɔ. A b'a tibi n'a ye a b'a dun. A kana kolo ci. Wallahi a kɛra Ala ɲɛna maa si tɛ nin baara ka kalo 3 dafa fiyewu f'i ka ɲɛnamaya ka falen ka bɔ sɛgɛn kɔnɔ ka yɛlɛma hɛrɛ la. Wa i si kɔnɔna na n'i ma tana jugu kɛ fiyewu wallahi a nafolo tɛ ban bele. N y'a d'aw ma Ala min kosɔn Ala ka a barika ni min y'a baara Ala k'a nafa n'a barika ye. Ala ka sunkalo barika d'a ma Ala k'an jurumu yafa Ala ka san caman don an gɛrɛsɛgɛ la Ala k'an kɛnɛya to an ka se ka sun don ka Ala wele k'o caya. Minnu man kɛnɛ Ala ka kɛnɛya d'olu ma an minnu ka kɛnɛ hali bi Ala ka dɔ fara an ka kɛnɛya kan. Aw salamu alaikum.